falai ko jamana in lakananko ko sigida lakananko maanifin ka taa ni ka segi kɛcogo min ye Mali Burkina Niger olu jɛra ka kulu min sigi n'a bɛ fɔ ma ko wolomasiri tabaw ka kulu k'o bɛ ka mun baara kɛ falai n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ waati jan bɔ min ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ n'a la a y'a yira an n'an danbe jamanaw bɛɛ lajɛlen na ko waleya mun natɔ filɛ nin ye ko an kelen tɛ se k'a kunbɛn ko fɔ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Bamaɲɔgɔn Jɔwale kɛlɛli ale ye fɛɛrɛ min y'a la o ye bolodi ɲɔgɔnma ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan min ye baaraw kɛcogo olu bɛ se ka ɲɛ cogo min nka nin waati laban in na ko AES bɛ ka fɛɛrɛ mun bɔ falai k'a bɛ se ka kɛ nɔnfɔnbɔ ye min bɛna taa wolo kunnawolo min ni u lamini jamanaw sera ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ y'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ko force unifiée de l'AES falai n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin san 10 laban in na jɔnjajuru o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Mali Burkina Niger olu sɔnna sa ka sɔn k'a jira k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya foyi tɛ ni wolomasiri tabaw ma sigi gun kelen kan ka baara kɛ ka kuntilennaw kɛ kelen ye lakana sigidaw maaw n'u bolominɛw maanifin ka sɛnɛkɛyɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw u ka jagokɛyɔrɔw u ka tɔnɔmadayɔrɔw an'u ka nilafiyayɔrɔw bɛɛ lajɛlen olu ka bɔ degun kɔnɔna na ko fo wolomasiri tabaw olu ka se ka baara kɛ nin waati laban in na falai min ye Mali kunnafonidi gafeba ye n'o ye lesɔri ye ale ye Zole Dakoyi a ko ko yɔrɔ dɔw bɛ yen bi Mali kɔnɔna falai n'o ye Koro ye ale min bɛ Mali ni Burkina dancɛ la k'u taara ye mun de bɛ yen AES ka force unifiée a ka wulikajɔ k'a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni maaw olu ka jɛ k'u ka se k'u ka lakana kɛ wulikajɔ ka se ka kɛ ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔn Jɔwale kɛbaw ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ politiki ko ta nasira fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ ko AES o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'o kɛ nka bi min ye yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sinsinna bere ɲɛnɛma ye k'o ye wolomasiri tabaw ye a bɛ san 2 bɔ bi min ye AES cɛdenw ye u ye wulikajɔ daminɛ falai cɛncɛnfuga jamanaw Mali Burkina Niger bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo kɛ bɛɛ fɛ yen wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma o la sa min ye AES ye k'a ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ ka min ye Bamaɲɔgɔn Jɔwale kɛbaw u dogowow u dilanyɔrɔw u sigiyɔrɔw u b'u ka maramafɛnw bila yɔrɔ min na k'u bɛ k'olu bunte su ani tile duguma ani sanfɛ ko fo ka taa se bi na u fanga dɔgɔyali ma furancɛ in kɔnɔna na falai n'i y'a jateminɛ sa ko yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko Liptako Gourma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger jɛlen don dugukolo fan min na ni bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn dɔw ko ko zone de 3 frontières falai ko yen fan fɛ bi wa ko ayi ko da bɛ Bamaɲɔgɔn kɛbaw ye sunatuw ye minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo yen dogoyɔrɔ fɛn fɛn tun b'u bolo yen tu minnu bɛ yen bi ni jamana saba in wulilen don k'u jɔ nka falai fan wɛrɛ fɛ e ko gɛlɛyalen tɛ wa sabula n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw kɛlen don ka ko dɔw sɛbɛ ma dugu dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ koyi k'a sababuya kɛ lakanako ta fanfɛla ye i b'an bɔ yɔrɔ jumɛn bolo ka bɔ Koro ka taa Woyigiya Burkinakaw fɛ yen falai bi ko degun bɛ yen koyi min ye minɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ kɛ n'olu ye sira kɛrɛfɛla la lakana fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen don nin sirajanba in kan Bamaɲɔgɔn Jɔwale kɛbaw kɛlen don ka wuli ka don k'o ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a ko tiɲɛ kojugu yɛrɛ nana kɛ mun ye bi Mali ni Burkina dancɛ in na falai maa caman n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ kilomɛtiri 100 kɛ fɔlɔ bi kilomɛtiri 600 de bɛ taa munumunu fo yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina kɔnɔna na siraba min bɛ n'a fɔ ma ko route nationale 15 n'o bɛ bɔ Koro ka taa Woyigiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la falai Mali ni Burkina dancɛ la k'a tɛ ku i la Ala ka n'i ci maa si kɛ ten e cɛ o cɛ y'a sira ta n'i ma fara terroriste kan u bɛ bɔ baara la pewu o ko min sigilen filɛ sen kan nin ye min ye Korokaw fɛ yen lesɔri maaw ye kuma di Koro chambre de commerce président ma falai n'o ye Usumani Aya ye a ko nin sira min filɛ nin ye ka bɔ Koro ka taa Woyigiya k'o ye siraba de ye a bɛ nafolo min don Mali wagande kɔnɔ dɔɔni si kun tɛ ko nka ko ka n'a ye k'a fɔ ko nin siraba in n'olu tun bɛ t'o fɛ sira surunma kilomɛtiri 100 falai k'a nana kɛ kilomɛtiri 600 y'u bolo bi marabolo minnu bɛ yen n'o ye Moti ye ani Baɲangara ka bɔ olu kɔnɔna na ka taa Woyigiyakaw fɛ yen ko a kun kɛra nu ni da ye olu bolo nka bi a tɛ ku i la doni tɛ tɛmɛ maa tɛ tɛmɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ wa nin y'o san 4 ye o la sa min ye juraw ye n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ Koro Woyigiya in kɛ falai n'i tun bɔra yen ka ban i ye Benin sɔrɔ i kɔrɔ i ye Ghana sɔrɔ i kɔrɔ
i ka Nizeriya taga ka nɔgɔ wa i ka Togo taga ka nɔgɔ jula minnu tun b'o sira kan k'olu bɛɛ lajɛlen sigilen don bi k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sira in bɛna na dayɛlɛ ko san 4 nin kɔfɛ u jigi ye mun ye o ye ko AES cɛden minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Amadu Dama ni ale ye donitala ye Korokaw fɛ yen a ko olu kɔni bɛ wulikajɔ de kɛ nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye u ka se ka u dɛmɛ nin sira in bɛ se ka ban cogo min k'a bɛɛ kana kɛ kɛlɛ ye ko ye fala ye k'u ka fɛɛrɛw fana sigi kumaɲɔgɔnya ka don ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi Dama ale ye transitaire ye Koro dugu kɔnɔna na a ko ni sira in ma dayɛlɛ fiyewu fala ye olu ka sɔrɔ u ka dɔntabolo sɔrɔ tɛ se ka kɛ tunɔgantuma u tɛna o sɔrɔ Bayaŋara marabolo kɔnɔna na ani ni Koro marabolo kɔnɔna na bi ko bɛɛ lajɛlen ko sa ko fo sira in de ka dayɛlɛ yaasa olu tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen u bɛ se ka lafiya cogo min minɛnw tali ni minɛnw segili ni sugu yɛrɛ sɔngɔ diyali k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ o de senfɛ wa ni sira in dayɛlɛ fana fala ye k'a kɛ ko maaw bɛ taa ni ka segin kɛ wa ko Koro falen filɛ jamabaden min na nin ye fala ye k'a bɛɛ bɛ segin sabula min ye Koro woyigiya ye ale ɲɔgɔnna sira suruman tɛ wa sira nafama tɛ yen min bɛ bi wa degun b'a kan dɛ nin y'a san 4 ye yaasa ka se ka AES yɛrɛ force unifiée k'a don ba la ko nin wulikajɔ n'a ɲɔgɔnnaw u kan ka olu de fɛɛrɛw sigi sen kan degun min bɛ o yɔrɔw la k'olu wuli jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ bi sɔrɔdasilaka ninnu kɔni bɛ k'u seko n'u damayira kɛ fala ye ko yɔrɔba minnu bɛ yen n'u kan ka se ka wuli ka se o ma o ye nin ye min ye lesɔr maaw ye u ye kuma di Jaran Kone fana ma Jaran i b'a dɔn ale de tun ye diriba directeur ye o colonel major Jaran Kone a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko waleya min filɛ nin ye cɛncɛnfuga jamanaw la fala ye ko yaasa a ɲɛ yɛrɛ ka sɔrɔ jamanadenw ka lafiya dɛ ko fo wolomasiri taba ninnu bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'o to sen na n'o y'a sɔrɔ force unifiée AES a sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 20 san 2025 Bamakɔ yan ko wa k'a ka baaraw kɔnna o ɲɛ dɛ Jaran ko k'u ye fɛɛrɛw caman sigi yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ta nasira fɛ jamana 3 in k'u jɛra sa ka min ye maa ba 500 k'o de sigi sen kan wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma ko ka se ka baaraw kɛ Jaran ka fɔla min ye nin jamana 3 ye degun min b'u kan a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bamancuwɛlen jugawale kabaw don maa wɛrɛw bolo donnen don a ko jukɔrɔ fo ka wulikajɔ kɛ k'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen lakana bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana 3 in na colonel major n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko force unifiée ko ale y'a fura ye wa fana sɔrɔdasiw ka taabolo ye min ye o ye ka jamanaw furancɛw k'olu lakana cogo min ko jɔnyajuru kun kɛlen don ka sira minnu da k'olu bɛɛ lajɛlen ka tunun ka bɔ yen pewu Jaran ko fo wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ jamanadenw k'u yɛrɛ y'a la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ nin waati laban ninnu na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na min ye dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn kana to yen bi min bɛna na ni gɛlɛya ye ko wulikajɔ se bɛ nin force in ye han a ka fɔ la fana a ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u kana dan marafa dɔrɔn ma fala ye min ye furakɛli minnu n'u b'o kɛ a fɔ ma ko service civilo militaire k'u k'o don u senkɔrɔ wa gɛlɛya minnu fana bɛ yen fana ni o ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye u k'u hakili to o la nin bɛɛ lajɛlen na AES ka cɛden ninnu k'u bɛ se ka nɔ bɔ n'u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don ani minɛn minnu dilen n'u ma ko ale kɔni jigi tɛ tigɛ o la ka AES cɛ k'a kɛ kelen ye ka baara kɛ taa ni ka segiw ka nɔgɔya min ye furancɛla fangaw ɲɛmaa minnu bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ani jamanakuntigi minnu bɛ yen k'u ka kuntilenna ye kelen ye o la sa kalanfa n'o ye dɔnnifa Ali Tunkara ye ale min yɛrɛ ye centre sigilen don an ka jamana kɔnɔ a ka ɲɛsin lakanako ta nasira fɛ a ko ale ɲɛ bɛ AES cɛdenw na cogo min fala ye ko don nataw la k'u bɛna na mɔnɛ bɔ ko sabula min ye Liptako groupement kɔnɔna na bi k'u bɛ ka yen ko k'o jɛ kosɛbɛ ko wa ko bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ fana k'u bɛ ka baara in kɛ ni hakilisigi ni basigi ye wa u kana ɲinɛ fiyewu fala ye duguden minnu bɛ yen u k'u hakili to olu la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛmisɛnnin minnu bɛ yen u ka to k'a lajɛ k'olu fana wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to u ka wulikajɔ n'a bɛ sinsin a ko min diyara ale ye kosɛbɛ nin waati laban in na o ye k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa maa minnu joginna kɛlɛdagaw la k'olu lajɛ k'o bɛ na ni hinɛ ye o bɛ na ni deli ye wa o bɛna to fana min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ faso ka wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛma k'u kɔ k'o min filɛ nin ye dɛ k'u k'o sinsin ko sabula min ye bamancuwɛlen jugawale kabaw ani maa minnu t'a fɛ ka jamana ninnu ye u bɛ don ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɔgɔnnaw la k'u dusu bɔ yaasa ka se ka maaw sɔrɔ bi min ye Ali Tunkara ye a ko taabolo min bɛ sen na nin ye ko AES jamana bɛ se ka se sɔrɔ nka fɛn dɔw bɛ yen fala ye ko f'u ka sɔn o fana ma dɛ min ye ko in ye
a ka gɛlɛ cogo min dugudenw minnu bɛ yen duguda minnu bɛ yen sigida minnu bɛ yen sɔrɔ minnu bɛ kɛ yiriwalikow kana ɲinɛ o fana kɔ ale tunkara ko baara min kɛra ko foli ni tanu bɛ se ka ta ka da o kan nka u k'a dɔn k'a fɔ bi jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu ani bamanancuwale kɛbaa ninnu k'u fana ka wulikajɔ tɛ ka ɲɛsin maa si ma ni dugudenw tɛ o la sa mara yɛrɛ fana bi mara kamabɔli hukumu kɔnɔna fara ye marabolo ɲɛbaya dilen don maa minnu ma ko f'olu ka kɛ maa tilennenw ye u ka kɛ maa ladiri ye u fana k'a dɔn k'a fɔ bi mara tɛ se ka kɛ tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen ɲɔgɔn n nana n bɛ n disi gosi ne de ye fangatigi ye gouvernement ye n bila ka na yan n ye préfet ye n ye juge ye n ye nin ye fala ye disi gosi jala ka fangadaga ta ka sigi maaw kunna ka t'i ta kɛ taɲini ye ko n'o ma bɔ a la sɔrɔdasiw ka baara k'a bɛ gɛlɛya sabula hali ni sɔrɔdasiw ye yɔrɔ furan k'a bila degun kelen min n'an binn'o kɔnɔ ko ninnu bɛna n'o ɲɔgɔnna kelen ye ale tunkara ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u k'a bila u kunna dugudenw de kan ka bila u ka ko bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la maaninfinw n'u ka hakɛw k'olu fana tɔbɔtɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fanga jɔyɔrɔ la hali minnu bɛ golobasiri tabaga ka gun ka fala ye u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ u bɛ yen jamanadenw ani jamana ka hɛrɛ o de kama ko min ye force unifiée de l'Azawa AES ye fala ye k'a bɛ ɲɛtaa sɔrɔ a bɛ se ka se sɔrɔ n'a ye nin bɛɛ lajɛlen fara a boloda la k'a dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ kɛkun fɔlɔ o ye maaw de ye i ye dugu ci o i ye dugu jɔ o i b'a kɛ maaw de kama